Allô Kay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ولا مبادو أمبي أوفو مالكونو أني مالكوكا ni andongani anga emission kono noye seko ni dongo ye emission mi na sinjini mbe yere yaka noye anga yiruye anga kungo kono feum noye dabawe ala togo nafa turabu anga lada la feum fɛn bi ka diinɛ to I bolo ka tila k'i ka ɲɛnɛmaya k'a labaara I ye o hukumu kɔnɔ bi an ye kɛrɛnkɛrɛnli kɛ adamadenw ye munna o ye harijɛgɛ ye bawo ɲɛnɛmaya sinsinbere ye bere fila ye an bɛ don min na I komi bi n'Alaw Taala ye wagati bila fɛn min kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ wagati maa lafiyalen ye I bɛ taama o fɛnw de nɔfɛ diɲɛ foyi tɛ boli bi ni nafolo tɛ ɲɛnɛmaya foyi tɛ kɛ bi hɛrɛ kɔnɔ ni kɛnɛya fana tɛ o tuma na Ala ye nin fɛn fila di I ma a bɛ fɔ ko karisa e ka ɲɛnɛmaya sɔn nɔgɔyala o b'i bolo o tuma o nafolo in Ala b'a di dɔw ma fo ka se miliyari ma miliyɔn kɛmɛ camanw ma mais a bɛɛ bɛ tila ka yɛrɛ kɛ u bolo ka tiɲɛ ka ban pewu a dɔw bɛ tila ka boli k'u dogo mɔgɔw la de ka sababu kɛ mɔgɔw y'u ye kun cogo min ka tila ka n'olu ye bi cogo min a tɛ kun nin fɛ a bɛ dɔw bila yɛrɛ faga la a bɛ dɔw bila f'u hakili bɛ tiɲɛ an y'a caman ye mais Alaw Taala ka laada to o ye ka caya mais Ala latigiw b'a kɔnɔ ani Ala lajarabiw mais très généralement n'i b'o wale suguw ye o ye hadamaden juguw olu ka janfan juguw baaralenw de ye k'a kɛ o mɔgɔ ɲɔgɔn kan ko f'u k'i kɛ ye ko fila ye ni ɲɔ ɲɛlen bɛ bi dɛ bunadamadenw ma nin ye hɛrɛ la u ma nin ye bonya kɔnɔ u ma nin ye tɔgɔ kɔnɔ
ŋaniya fɔlɔfɔlɔ min bi ta ka sigi n'i ye o de ye ko fo an ka nin labanko lajɛ u tɛ labanko ɲuman jigiya n'i ye dɛ u bɛ labanko jugu de jigiya n'i ye o tuma ni ko b'o cogo la e ka n'i ka ɲinifɛn bɛɛ da n y'a sɔrɔ n taara a bila bangi la ma kullu shay'an sababa fattabi'u sababan ni yɔrɔ in bɛ nafolotigi denmisɛn caman sɔrɔ olu bɛ taa b'u yɛrɛ kalama waati min o y'a sɔrɔ u ka ko bɛɛ tiɲɛna ala ko ko bɛɛ sababu ye a ye tugu sababu kɔ pili i bɛ ka ɲinini kɛ i bɛ ka sɔrɔ kɛ i yɛrɛ kun fana ɲini min b'i kisi senkɔrɔ tiɲɛnikɛlaw olu tɔɔrɔ ma min b'i kisi minnu b'i yɛl'i fɛ i ta nɔfɛ ka sɔrɔ o dusukun ma ɲi ka t'i ma min b'i kisi ka bɔ olu fana tɔɔrɔ ma sinɔn ye ko fila ya anw fɛ yan bi a bɛ ka caya dɛ bitigi fila saba bi kari wolo mɛ bi foyi t'u kɔnɔ ni karitɔnw tɛ adamaden mana kɛ ten si sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ hakilisigi bi gɛlɛya n'ala ma fara i kan i bɛ kɛ fatɔ ye n'a fɔra i bɛ se ka miliyɔn 100 ko kungo dilan su kelen a t'i tɔɔrɔ ne yɛrɛ t'i ka nasɔngɔ sɔrɔ bilen o bɛ kun n'i fɛ o tuma o bɛ ka fɛn min ɲini n'a tɔgɔ ye nafolo tɔgɔ minnu b'aw kan bonya minnu b'aw kan ala y'aw harijɛgɛ pilasi kɔrɔtali minnu na ni mɔgɔ tɔw bɛ fɛ k'a sɔrɔ n'u m'a sɔrɔ a kana aw sigi o pilasiw la ka ɲina aw yɛrɛ kɔ ala kɛra ko kisi ni nɛɛma b'a ma kullu zu ni'matin ma'sumun a ko ne ala ye nɛɛma kɛ maa o maa ye k'a bɛɛ kɔniyalen don kɔrɔ i k'a dɔn i kɛra lahalaya o lahalaya la n'alaw taala ka hinɛ dɔ b'i kan i yɛrɛ kɔlɔsi kana se maa ma dɛ hinɛ jigiw tugu mɛ i yɛrɛ kun kɔlɔsi o hukumu kɔnɔ fɛn fila bɛ olu bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n'i donna turabu kɔnɔ i b'a sɔrɔ yen o ye turabuso fila ye kelen a bɛ fɔ o ma ko masa Sulemana ale ye masaya ye kelen dɔ a bɛ fɔ o ma ko Badara ale ye jigisoden ye ni turabuso fila maa o maa hakili tora nin na k'a baara n'i bi masaya min kɔnɔ i bɛ to a kɔnɔ adamaden jugu ka kɛta o tɛ se k'i bɔ a kɔnɔ janfajugu tɛ se k'i bɔ a kɔnɔ jigi tɛ ba i la fiyewu fo ka t'i se ala ma don min o tuma k'a fayida di surunya bolo ma i bɛna mun kɛ i bɛna masa Sulemana sɛbɛn siɲɛ 41 Sulemana ye jumɛn ye kelen fila kelen i bɛ sɔrɔ ka na jigiso den ta n'o ye Badara Aliyu ye ale ye fila kelen fila i bɛ ni fila hindu de bɔ n'i tɛ se o bɔli la normalement fila hindu de kan ka bɔ ka tila ka a dɔrɔgu e yɛrɛ tɔgɔ hindu la ani fa ni ba tɔgɔ hindu la o mana bɛn sifuru min ma o bɛ di i ma o ala tɔgɔ fana jɛlen na
i bɛ to ka o zikuru kɛ balimakɛ balimamuso k'i to nin kan i ka masaya Ala b'a kɔrɔta jigiya t'i ba i la fo ka t'i sa mais n'i ma se k'a kɛ nin kɛcogo la i b'a fila bɛɛ sɛbɛn 40 kelen kelen k'a nasiw fara ɲɔgɔn kan ka to k'i ko a la dɔɔni dɔɔni ka ca Alahu Taala fɛ i bɛ bɔda sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɔda d'an ma Ala ka an lakana Ala kira bonya kama sallu ala rasul haza wassalam ni aw kulo adigɛ